Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala habibil bashiril Mustafa Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi tayyibin. Ambade tevesiri flala jebao Mali kono Mali kokan kaufo ka awale mandon sanga ani wati au ka jemu ka mandika na fama ko ladamu kene ni jemu kan keren ni telesiri fla sanfɛ ka cibla anga malmatu bawma anu ka sigi ka baro kɛ Allahu Taala ka diinɛ sanuman kan ani maaya yɛrɛ a mago bɛ ladabu minnu na jogo ɲumanya lamɔ gɛrɛgɛrɛ ni ye jɛmu kan aw bisimila ani an ka malimatu ba fila bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ni baro in kɔnɔna la ka ɲɛsin waati ma waati min n'an bi o kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko sunkalo. Alhamdulillahi rabbil alamin. An ka maa fɔlɔ o de ye Madame Kamina Seyda Zainab Kone. Seyda, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Somɔgɔw bɛ di? Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu. Ka denmisɛnw? Baasi foyi t'u la. Kalandenw? Baasi foyi t'u la. Kɔri baasi ye nɔ? Baasi foyi tɛ, an bɛ Ala tanu. Bisimila. A yɛrɛ bɛ di? An bɛ Ala tanu, alhamdulillah. Inshallah ta'ala, alhamdulillah. An ka malimatu Madame Kamina Zainab Kone ale ka foli kɔma seginne. An ka maa filanan o ye Madame Traoré Seyda Mariam Traoré. Malimatu, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka denmisɛnw? Baasi foyi tɛ yen. Kalandenw? Baasi foyi t'u la. Kɔri baasi ye nɔ? Baasi tɛ, an bɛ Ala tanu. Sotigi yɛrɛ dun? Baasi foyi t'a la. Bisimila. Kɔri baasi tɛ yen. An bɛ Ala tanu. Alhamdulilahi. Aba, alhamdulillahi rabbil alamin. An ka malimatu olu ka foli kɔma seginne an n'u bɛna baro kɛ fɛn min kan o ye an bɛ waatiba min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko sun kalo. Sun mɔgɔ fila baro don. Ɲininkali fɔlɔ an bɛna o tenkun an ka malimatuba la Seyda Madame Kamina Zainab Kone. Madame Kamina, an b'a mɛn ko sun walima sun kalo ale yɛrɛ bɛ sabati kuma jumɛn silamɛw ye? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sallim. Usai Jawara ka ko an doni an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ tanu ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Mɔgɔ mɔgɔ de sigilen bɛ a ka jabarani kɔnɔ nin waati in na ka ɲamadali kɛ ka taa an ma. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. O la k'i yɛrɛ fo ka tila k'i waleɲuman dɔn i ka ɲininkali sanuman ninnu na. Sunkalo a bɛ sabati ni sunkalo makɔnɔ kalo dafali ye tile 29 na walima tile 30 ni o dafara dɔrɔn Usai Jawara sun bɛ wajibiya silamɛw bɛɛ lajɛlen kan ni Ala ka jɛ. N y'a faamu. Madame Kamina Zainab Kone, i ko ka jaabi kɔnɔ sisan k'a fɔ sun yɛrɛ bɛ sabati silamɛw ye ka fɔ ka sun ni sunkalo makɔnɔ dafali walima kalo yeli tile 29 na o kuma o sun yɛrɛ ye mun de ye? Alhamdulillah. Usai sun ye yɛrɛ minɛ de ye ni bato ŋaniya ye. K'i yɛrɛ minɛ ni bato ŋaniya ye k'a daminɛ kabini fajiri kɛnɛ cili la ka taa se tile binni ma k'i yɛrɛ minɛ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni bato ŋaniya ye. A bɛ fɔ de ma ko sun. O de ye sun ye. Ala sɔnna. An ye nin faamu. Lajɛjɛkulu an y'a fɔ a ye cogo min na an ka malimatu filanan o de ye Madame Traoré Seyda Zainab Traoré ni sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako ma yan. Madame Traoré, sun malimatu bɔra k'a fɔ kuma la sisan ko yɛrɛ minɛ don ka bɔ fajiri kɛnɛ la ka taa se tile binni ma. Yɛrɛ minɛ ka bɔ mun de ma? Ayiwa, alhamdulillahi rabbil alamin. Ustaz, an b'i fo k'i barikada ka lamɛnlikɛ ni filɛlikɛ jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu kɛlen bɛ k'u ka baaraw bila nin wagati in na k'u ɲɛ bɛn TV Sirifila ma. Ala sɔnna ma. Sun yɛrɛ minɛ don k'a daminɛ fajiri kɛnɛ cili la ka taa bila tile bin na k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ sun tiɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye k'i ka sun tiɲɛ kabini dumuni ni ji ka taa se kuma lankolon fɔw ma. Waleya waleya bɛ yen n'o de bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ka sun tiɲɛ. A bɛ wajibiya silamɛ kan i k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ma nin sanga in kɔnɔna la n'o ye fajiri kɛnɛ cili ka taa bila tile binni na.
yɛrɛminɛ bɛ o de ye ka dumuni to yen ka dumuni to yen ka ji to yen bato ŋaniya kɔnɔ k'i negela fɛn bɛɛ lajɛlen to yen fo ka taa se tile binni ma k'a daminɛ fajiri kɛnɛ mana ci ka taa bila tile bin na ni sun kɛra tan ne ye tile kelen sɔrɔ ala k'an bɛɛ sababa ma ala k'an ka sun kɛ ala kama sun ye alhamdulilahi rabbil alamin malimatu madame Kamina Seyda Zainab Kone an bɛ segin ka na e fɛ yen e bɔra ka min fɔ nin ye sisan k'a fɔ ko sun mɔgɔ k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ i negew n'i ka dumuniw kɛli ma ni bato ŋaniya ye nafa bɛ nin adamaden kan wa ala ɲɛ siranɲɛ kɔnɔna la bato sira fɛ nafa bɛ yala nafaba a nafa yɛrɛ min tɛ se ka fɔ ka se a danna kɔnɔ kɛrɛnkɛla i da sira min yɛrɛ ma ala ɲɛ siranɲɛ yɛrɛ sira kan bato sira yɛrɛ kan a nafa belebele yɛrɛ ye jumɛn ye sun wajibali yɛrɛ kuranɛ aya min bɛ yen nɔ la'allakum tattaqun a dɔ la aw na sira ala ɲɛ n'an sunna a dɔ la an bɛna sira ala ɲɛ ale b'an dege o la a b'an dege o la a cogo di Usayi Jawara e yɛrɛ n'i ye sun ta k'a lajɛ i b'i yɛrɛ minɛli min kɛ ka bɔ i ka dumuniw ma n'o de yɛrɛ halala ye i b'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o kɛli ma sunkalo kɔnɔna na ji mini i negelaw bɛɛ lajɛlen bɛ o la k'a daminɛ kabini fajiri kɛnɛ cili la ka taa se tile binni ma o y'i yɛrɛ halala ye e sera k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o ma a dɔ la n'i nana fɛrɛ walita yɛrɛ ma o min n'o ye haramu ye i tɛ dɛsɛ k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o ma sabula i sera k'i yɛrɛ minɛ i yɛrɛ ta la o min ye halala ye ala bato kama o la ala kotali kama k'i wɔrɔma janya ka bɔ o la e tɛna sanga gɛrɛ haramu na o min t'i halala ye e ni wɔrɔma janya ka bɔ o ma o la sun bɛ mɔgɔninfin yɛrɛ entraîner de a bɛ entraîner de k'an dɛmɛ ka se k'an dege k'an jogow dɔn k'an dɛmɛ k'an dege fɛnw na min bɛ ni o nafa bɛ an yɛrɛw kan se n'i y'a jateminɛ i sera k'i jari i halala kɔ yɔrɔ min na mun b'i bali ka jɛ walita kɔ yen nɔ walita kɔni e jɛn'o kɔ ye yɔrɔnin kelen don to ye ni faamu i ka kuma in fɔ cogo la sisan a bɛ n'a fɔ sun yɛrɛ ma di an ma k'an degun a dira an ma de an ka se k'an entraîner ka kɛ ala sago ye ni sunkalo banna an bɛ se ka ala bato kɛ nɔgɔya kɔnɔ ala ko ta yelen k'a to yen sabu an degera a la kuma nafa bɛ sun na ala k'a nɔgɔya amina ya rabbi alhamdulilahi rabbil alamin madame Traoré Seyda Zainab Traoré Seyda Mariam Traoré baro jaraw sun tɛ nɔgɔma ye ko su bɛ ne yɛrɛ kan ni ala sɔnna ma madame Traoré Seyda Mariam Traoré an bɔra k'a mɛn sisan malimatu ka kuma la k'a fɔ sun nafa dɔw bi a la ka jɔn dɛmɛ ala ɲɛ siranɲɛ la ala bato cogo ɲuman na an b'a mɛn karamɔgɔw da ko ala kira ko k'an ka sun k'an bɛ kɛnɛya nafa dɔw b'o la wa nafa belebele Usayi Jawara kira ko kisi ni nɛɛma b'a ye k'an ka sun bɛ an kɛnɛya an k'a dɔn ko sun yɛrɛ ye kɛnɛya de ye adamaden ma fɔlɔ cogo di sabula mun na san kalo 11 bɛɛ kɔnɔna la san kalo 12 ye don o don an bɛ daraka dun k'an fa an bɛ tilelafana dun k'an fa an bɛ surafana dun k'an fa o ni an bɛ legelafɛn misɛnnin minnu don olu senkɔrɔ n'olu tɛ kelen ye t'a sɔrɔ temps foyi tɛ nugu yɛrɛ bolo furu bolo k'a bɛ reposer temps min kɔnɔna la sanga ni wagati bɛ an falen don an serilen don sanga ni wagati bɛ o bɛ se ka na ni bana caman ye ka ɲɛsin adamaden ma mais sunkalo kalo kelen in kɔnɔna la an bɛ dumuni bilali min kɛ tile fɛ ka ji toli min kɛ tile fɛ o temps kɔnɔna la furu bɛ lafiya sabula a ka baara bɛ jigin o temps kɔnɔna la furu bɛ lafiya min k'o la o bɛ kɛ sababu ye ka adamaden kisi ka bɔ bana caman ma hali an ka dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ y'o sɛbɛntiya mɔgɔw bɛ bana dɔw b'u la n'u taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ ko to ka sun de ka fisa i ka bana ma Allahu akbar alors an ka kira ye tiɲɛ fɔ ale ye docteur ka docteur ye docteur don ale an yamaruya ka fɔ an ka sun ko sun man kɛnɛya sabula ala ka fɛn wajibiyalen wa bi docteurya yɛrɛ nan'o sabati ka fɔ sun ye kɛnɛya ye adamaden ma sabula a bɛ kɛ sababu ye ka dɔw ka bana nɔgɔya ka sɔrɔ hali fura tali tɛ malimatu an tɛ ji min an tɛ dumuni kɛ o b'an kɛnɛya sabula mun na an furu bɛ reposer
furu bɛ lafiya sanga dɔ kɔnɔna la mais sanga ni wagati bɛ falen no sanga ni wagati bɛ furu sherilen walima sufɛlaw yɛrɛ la ka dumuni kɛ k'i fa ka sɔrɔ k'i da e b'i da e tɛ ka mouvement kɛ e tɛ ka foyi kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka na ni bana caman ye adamaden na. I ka nin fɔ cogo in na a bɛ n'a fɔ baarakɛ mansin ni mansin bilala repos la a b'a entretien nɔgɔya a bɛ wusaya i y'a fɔ cogo min na. furu yɛrɛ fana ye mansin de ye sabula dumuni mana taa a kɔnɔ a b'a labaara farikolo nafa bɛ minnu na olu bɛ taa farikolo la nafa tɛ minnu na olu bɛ taa u ta siraw fɛ ni sanga dɔ dira a ma a bɛ se ka lafiya sanga min kɔnɔna la o bɛ wusaya farikolotigi yɛrɛ ma o bɛ kɛ sababu ye ka kɛnɛya sabati farikolotigi yɔrɔ mais n'a kɛra ko repos yɛrɛ t'a ye fiyewu an b'a ye ka fɔ a kɔlɔlɔ misɛnninw tɛ ban sanga ni wagati bɛɛ. Manimatu y'a fɔ cogo min na n'an sun an bɛ kɛnɛya sɔrɔ Ala ka sun nɔgɔya ma an baden TV fila lajɛbaaw Mali kɔnɔ Mali kɔkan i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye TV fila sanfɛ ka Malimatubaw bisimila an'u ka baro kɛ Alahu Taala ka diinɛ sanuman kan jango waati kɛrɛnkɛrɛnnen min n'an bɛ o kɔnɔ nin kaloba in n'o ye sun kalo ye alisilamɛ bɛɛ lajɛlen samalen don ka ɲɛsin Ala bato Ala sago kɛli ma fɛn min bɛ adamaden dɛmɛ o la i ka se ka entraîner o la k'o baara nɔgɔya i ma o dɔ de ye sun ye ka da kan Malimatu yɛrɛ seda Zɛnɛb Kone i ka baro bɔra kan k'a fɔ ko Alahu Taala ko la'allakum tattaquna k'o kɔrɔ de ko an bɛna se ka Ala ɲɛ siranɲɛ matarafa ka Alahu Taala ka danw k'olu kɔlɔsi ko sun bɛ an dege o la Malimatu bɔra k'a fɔ sisan fɛnɛ k'a bɛ an kɛnɛya a magara Ala kira ka hadisa ba la n'ale ye docteur ka docteur ye k'a fɔ hali bi diɲɛ laban docteur y'a jira k'a fɔ ko sun bɛ maa kɛnɛya ka sɔrɔ an ka kira tun y'o fɔ an ye ka kɔn yali sun yɛrɛ Malimatu ne bɛna i nɔfɛ tuguni Madame Kamina Zɛnɛb Kone société yɛrɛ la adamadenw ka sigi cogo la ne ko n'an sunna o nafa dɔ bɛ se ani ɲɔgɔn cɛla ma wa se ka dɔ fɔ an ye o la Ustaz nafaba société kɔnɔna la sun nafa ka bon adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ dɔ fɔ an ye parce que a nafa dɔ ye jumɛn an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Ustaz e bɛ yen nɔ sigida la e bɛ taa sɔrɔ don ka nɔgɔ e ma ka sago i balimakɛ nin kan a bɛ gɛlɛya la a bɛ degun na e yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan ale bɛ ka gɛlɛya ni degun min kɛ nin ye n'o de ye don dɔ la hali ka da dumuni sɔrɔ k'o dun ale tɛ o sɔrɔ mais don o don ne falen don n tɛ kɔngɔ dɔn n tɛ gɛlɛya dɔn n tɛ fosi dɔn mais n'i nana sunkalo kalo kelen ta k'a lajɛ i bɛ tileganfɛla min kɛ n'i tɛ dumuni kɛ i tɛ ji min o b'a to i balimakɛ min filɛ nin ye n'ale n'a ka denbaya bɛ to ka tile kɔngɔ la e bɛ n'a dɔn ja o bɛ fɛn na min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ ni Ala y'u lajarabi ni o ye o la i bɛ n'a ye ja a bɛ degun kɔnɔna na e ye kalo kelen min kɛ ka kɔngɔ muɲu nin tileganfɛlaw fɛ e yɛrɛ ta ye tileganfɛla de ye k'i yɛrɛ minɛ tilegan fɛ ji ni dumuni na ani ka fara fɛn wɛrɛw kan mais nin dun ta ye san kalo 12 ale bɛ degun cɛla ka d'a kan Ala y'a lajarabi ni garizigɛ gɛlɛya ye o la ale ta ye san kalo 12 wa kelen tɛ koyi i bɛ taa sɔrɔ hali a ka denbaya fana bɛ to o cogo in de la a bolo ka d'a kan fɛn t'a bolo denbaya ɲɛ jɔyɔrɔ ye ale de ye olu bɛ kɔngɔ la cogoya min na e min filɛ nin ye ne ye sun don i ka bato yɛrɛ kama Ala jati kama e bɛna dɔn ja ninnu min bɛ yen n'olu bɛ kɔngɔ la kuda ye ja o bɛ fɛn na min n'a ka gɛlɛn dɛ e bɛna dɔn kɔngɔ ye fɛn min ye o la i b'a ye i miiri bɛna jigin i balima la i sigiɲɔgɔn na min b'i kɛrɛfɛ n'a bɛ degun na ni Ala y'i kɛ sɔrɔtigi ye e surtout i kɛlen ka Ala ɲɛ siranɲɛ sɔrɔ ka fara i boloda la i b'a ye i balima ninnu hinɛ bɛ n'i minɛ sigiɲɔgɔn ninnu hinɛ bɛna don i la o makari bɛna don i la sɔrɔ fitinin min Ala ye garizɛgɛ a la a dɔ la i na hinɛ olu la ne ka sɔrɔ o ye nafa dɔ ye société yɛrɛ kɔnɔna na sɔrɔtigiw ni setigiw ni sɔrɔtigiw olu ka kɔngɔ ɲɛdɔn k'a dɔn Ala ma minnu kɛ sɔrɔtigi ni setigiw ye k'a fɔ u bɛ nin la san kuru kara e filɛ waati kunkurunnin kɔnɔ i ye kɔngɔ douleur dɔn e y'a dɔn min don i ka se ka hinɛ ka se maa dɔw fana ma ka se mɔgɔ dɔw ma alhamdulilahi minnu b'a kɔnɔ kuda ye Ala k'an ni nafa amina ya rabbi Ala k'an kɛ maaw ye minnu bɛ hinɛ amin Malimatu
Madame Traoré, Seda Mariam Traoré. Kana jigana ko shuman kan. Baro ko na halisa. Malmatu Seda Zainab Kone. Ale bora ka shun nafa do fo anyi. Société yɛrɛ la adamadenw ka sigi cogo la. Ko hinɛ bɛna bɔ maaw la ka se u maa wɛrɛw ma Ala ye dɔ nɔgɔya u ma ka tɛmɛ minnu kan. Jidilan b'i bolo ka fara Malmatu ka nin kuma in kan. Ayiwa alhamdulilayi. Usazi jidila belebele bɛ n bolo o wagati n'a cogoya kama an bɛ dakuruɲɛ 2 fara. Ni Ala sɔnna ma. An ka Seda ta kan. A y'a fɔ cogo min na a bɛ ten. Sabula mɔgɔw bɛ yen sani kɔngɔ ka taa olu sɔrɔ. I bɛ taa sɔrɔ o b'a sɔrɔ dugu kilancɛ kɔngɔ tilala olu la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Dugu kilancɛ sara kɔngɔ fɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ka d'a kan se min bɛ u ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Mais su ne bɛ kɛ sababu ye u ka gɛlɛya dɔn. U ka hinɛ u balimaw la u sigiɲɔgɔnw na i balima minnu bɛ yen ni fɛn t'u bolo u ka hinɛ olu la. Sunkalo kɔnɔna na ka hinɛ u sigidala mɔgɔw la k'a dɔn k'a fɔ ko ja gɛlɛya bɛ kɔngɔ muɲuni la gɛlɛya bɛ minɔgɔ muɲuni la. Mais ka taa sɔrɔ n'a kun bilala ko olu de k'a dɔn u tɛna n'a dɔn u yɛrɛ ye. Sabula Ala kɛlen bɛ ka nɔgɔya min kɛ olu ye garisɛgɛ ko ta sira fɛ. O la su min na ni o nafa belebele ye société kɔnɔna la an bɛ min kɛ ɲɔgɔn ye a b'a to nɔgɔyabagatɔ ale b'a dɔn ko gɛlɛya min bɛ kɔngɔ muɲuni na wa a b'a to fana an hinɛ bɛ don ɲɔgɔn na an tin bɛ don ɲɔgɔn na an makari bɛ don ɲɔgɔn na a bɛ kanu sabati fana an ni ɲɔgɔn cɛ o la nafaw bɛ su na su min n'a ka bon kosɛbɛ. Walahi i y'a fɔ cogo min na lɔgɔman kelen kungotɔ kɔnɔ baraji ka bon dɛ. Ala kan k'a bɔbagaw ye. Alhamdulilahi rabbil alamin an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na a b'aw ka jɛmukan mandi kan n'a bɛ fɔ a ma ko ladamu kɛnɛ. An ka Malimatuba 2 de bɛ an bolo bi ani minnu bɛ ka baro kɛ Alahu Taala ka diinɛ sanuma kan jango waati kɛrɛnkɛrɛnnen min n'an bɛ a kɔnɔ n'o ye sun ye sunkalo waati don an bɛ a kɔnɔ waatiba don diinɛ kɔnɔ. Malimatu Madame Kamina Zainab Kone ne ko nin kalo in yɛrɛ bonya kɔnɔ ani an bɛ waatiba mun kɔnɔ ladilikan b'i bolo ka di bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ ladilikan min na cɛ ani muso. Alhamdulillah Usaid Jawara an bɛ ladilikan bila ni ka welelemadakan bila ka ɲɛsin an balima alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an filɛ nin sunkaloba min na nin o la an k'a dɔn su in dira an ma mɔgɔ sɔrɔ k'a kɛ an ye baraji sɔrɔ kalo de ye ani jurumu kafari kalo o la an k'an jija an ka hinɛ an ka makariw caya an sigiɲɔgɔnw na mun b'a to an ka barajiw bɛ se ka double cogoya min na ka d'a kan n'i ye ɲuman kɛ Ala ye masa min ye masa dugulen don a tɛ sunɔgɔ a tɛ jingɔ n'i hinɛna i mɔgɔ ɲɔgɔn na a dɔn ko Ala yɛrɛ bɛ hinɛ la a bɛ hinɛ la diɲɛ na yan wa a bɛ hinɛ la lahara o la ni Ala ye kɛ sɔrɔtigi ye i jija i balima min bɛ yen ni o ye gɛlɛya tigi ye ni Ala ye garizɛgɛ ko mange kɛ o la dɔɔni e k'i jija i k'a yɔrɔ filɛ ni hinɛ i k'i jija i k'a dɛmɛ ni suntigɛ ni sunnadenw ye i k'i jija i ka hinɛ ka ɲɛsin a ma negelaw fanfɛla la Ala ye min se kɛ i ye ka d'a kan Ala ye mɔgɔw da a m'u garizɛgɛw kɛ kelen Usayi Jawara a m'u garizɛgɛw kɛ kelen nka e k'i jilaja i ka sunkalo kaloba in a kana taa k'i dan fiyewu f'i ka baraji caman sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka d'a kan Ala min ye ɲinanta yira i la san yɛrɛ tɛ i t'a dɔn n'i bɛna o ye dɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ o ye salo ye mais o ma ɲina ye ala an nu fana filɛ ni ɲinana ni an bɛna sa yɛrɛ wa an b'a ye n'Ala sɔnna o kuma an b'a deli Ala fɛ Ala k'o yira an na Ala k'o yira an na nka ɲɛni o cɛ sa o y'an ka Ala deli de ye Ala ka san yɛrɛ ta yira an na nka ni Ala ye ɲinata in yira an na a ka kan an k'an jilaja nafakati caman bɔli fɛ ka hinɛ ni makariw caya ka tila k'an janto an yɛrɛ kun ka sun na fɔtɔw ni kɛtɔw la nin kɔsɔn an kana don sun tiɲɛniw kɔnɔ ni Ala sɔnna ma ni Ala ka jɛ Malimatu ni ladilikan in ni Ala sɔnna ma an bɛna ni minɛ ka baara kɛ n'a ye nka i ye dugawu min k'a kɔnɔ an bɛ ɲinanta in an b'a fori ka san wɛrɛ ta in ni Ala sɔnna ma an b'o sun Madame Traoré Seda Mariam Traoré ladilikan na o ka ɲɛsin sundonna bɛɛ lajɛlen ma ale n'a sɔrɔla maa minnu yɛrɛ ma sun u bɛ se ka sundonnaw to u ka tanga n'u ka kisi kɔnɔ cogo di alhamdulilayi Usazi
ladilikan min bɛ fɛ ka ɲɛsin sundonaw bɛɛ lajɛlen ma ani minnu yɛrɛ ma sun o kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw sabula an balaka min n'a sɔrɔ e tɛ lasiritɔ ye ni ko wɛrɛ tɛ yen a ka ca la wagati dɔ e b'o bila sunkalo kɔnɔna la i tɛ sun sanga min kɔnɔna la mais a bɛ wajibiya e ka e tɛ sunna tiɲɛ don mais e kana dumuni kɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ten k'a kɛ i n'a fɔ i mako t'a la tuma min y'i diya i bɛ ji min tuma min y'i diya i bɛ dumuni kɛ sabu n'i donna an ka sotarama kɔnɔnaw la sunkalo kɔnɔna la tuma dɔ la i kamana yɛrɛ bɛ gɛn qu'est-ce que an bɛ sunkalo la wa i bɛ baliku de ye u bɛ ji san n'importe comment k'u sigi k'a min ten sira fɛ ten ka fɔ n ka nin dogo o tɛ ala o t'a la ka sundonaw gasi sigi sundonaw gasi sigi ala dɔɔni o t'a la o dun ye an kelen-kelenna bɛɛ kan k'o bila an hakili la k'a fɔ ne tɛ sunna mais n balima bɛ sunna ne ye ji min a ɲɛna a dɔw la i bɛ se ka kɛ sababu ye hali ka dɔ ka sun tiɲɛ i bɛ da la k'i bɛ jurumu sɔrɔ a la sabula ale ye ji min na ale kan jalen don a hakili yɛrɛ bɛ bɔ k'a fɔ ko ne bɛ sunna a fana bɛ sin ka ji san ten tuma min na n'a y'a datigɛ ka dɔ min dɔrɔn hakili bɛ jɛ ko ne dun bɛ sunna dɛ parce que a ye aw ye k'a min a t'a dɔn yɛrɛ ko sunkalo wallahi malimatu i ka kuma latigɛ tɛ i b'a dɔw yɛrɛ fana ye fɛn yɛrɛ min ye haramu ye ka kɔrɔ sigariti minni o yɛrɛ minni ye haramu ye diinɛ kɔnɔ ka kɔrɔ ka tila ka maaw ye sunkalo fɛ k'a sama tilegan dere fɛ k'a sisi kɛ sundonaw kan kuma tɛ ni mɔgɔ minnu bɛ sotarama kelen kɔnɔ ne kɔni ye sigarɛti min o bɛɛ de bɛ k'a sama e nɔfɛ o n'a ɲɔgɔnnaw an kɔni bɛ ladilikan ninnu vraiment an bɛ a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ u minɛbaaw ye Seda madame Kamina Zainab Kone ni ye baro fɛrɛlen de ye nka komi baro yɛrɛ ye waati la kow de ye ni ala ye si di baro tɔ bɛ yen kuma kuncɛ la ani folikan ka ɲɛsin dɔw donna silamɛw ma jango kɛrɛnkɛrɛnnen an faso Mali ala sɔnna ma Usayi Jawara an bɛ dugawu kɛ an balima silamɛw bɛɛ ka dugawu kɛ an faso Maliba yɛrɛ k'a deli ala fɛ ala k'a kɔlɔsi ala k'a kisi ala k'a tama an filɛ sunkalo min na nin sun donni fanga ala k'a di an ma ala k'a kɛnɛyaw di ala k'a musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ ka bato minnu kɛ a kɔnɔna na an b'a deli ala fɛ ala ka bato ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka san yɛrɛ ta yira an na k'an si tɛmɛ san yɛrɛ kan i n'a fɔ Usayi Jawara yɛrɛ an bɛɛ ka ɲini fɛn ye ala ka sijan ni kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma kira n'a so dungo kɔsɔn sɔli ala nabi ala k'o dugawu minɛ Madame Traoré Seda Mariam Traoré baro bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la ka sɔrɔ baro in ka di nka waati la kow don ni ala sɔnna ma foli tɛ dugawu don kuma kuncɛ kuma la alhamdulilayi Usazi kuma kuncɛ kuma la ne bɛ n ka kuma kuncɛ banba an balimamusow kan k'a fɔ an bɛ sunkalo min kɔnɔna la an bɛ baraji ɲini kalo de la an k'an jiraja an kana kɛ jurumuncɛ kalo ye an k'an janto an denmusow la u ka suturaw la u bɔtɔla kɛnɛma sabula an ka da la k'a fɔ an bɛ kalo belebele de kɔnɔna la nin wagati in na wa ala ye nɔgɔya kɛ aw minnu fana ye a ka dumuni tobiyɔrɔ la i janto i sigiɲɔgɔn na an kana kɛ waso kɛnɛ ye dɔw fana ta u ye u bɛ waso ɲɔgɔn na an ye sɛ yira an ye nin fɛ an ye nin fɛ dumuni baden dilan tun bɛ tigɛ a bɛɛ tɛ se ka dun i dan y'i kɔnɔbara de e balima bɛ yen nɔ hali mɔni olu m'o sɔrɔ olu bɛ k'u sun tigɛ ka haliba ji la o tɛna kɛ jaralakaw kɔni an bɛ o ladilikan lase an balimaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balimamuso sabu siɲɛ caman a ko ninnu fanba surtout o yɔrɔ ninnu olu ye an ka kotow ye gabugudaw la i ɲɛ b'i balima la se t'o bɛ yen mais e bɛ dumuni a ɲagari kɔrɔbɔ ni dumuni ye da la k'a fɔ i b'i ka sun baraji bɛɛ ta sufɛ o la an ka hakili to yɔrɔw la ka hakili to denmusow ka maraw la denkɛw yɛrɛ fana bɛ ten to kɔfɛ an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini ala fɛ masa min ɲinanta yira na ala ka san caman ka di ala bolo ala ka yira bɛɛ lajɛlen na ala ka musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka kɛnɛya di an ma k'an ka foli ni dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka seyidi ma a seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara ni Sherifla duba bɛɛ lajɛlen n'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada k'a ɲini ala fɛ sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman yarabi ala k'o di an n'an karamɔgɔw ma a kɛra ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye waati n'a cogoyaw kama ni ala sɔnna ma ala ka
dugawu minɛ malimatu vraiment ni ladilikan ni dugawu sanuma ninnu madame Kamina Seyda Zainab Kone ale bɔra ka ladilikan sanuma min d'a ma ni bilasiralikan ye ka fara madame Traoré Seyda Mariam Traoré ladilikan ninnu vraiment a y'a bɔ dɔɔni min na ani a bɔra k'an bilasira sungo yɛrɛ nafa kan a y'a bɔ dɔɔni min na Ala kana dɔɔni ninnu ban farikolo minnu y'a di Ala kana u jeni a dira minnu ma yarabi Ala ka kɛ an nafalan ye diɲɛ ani lahara kalo in tɔ timɛ yarabi Ala ka yirana ka musakaw nɔgɔya k'an yɛrɛ kɛ fonisereya kɔnɔ banbatɔ Ala ka hin'u la wa haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu